Amunumba aw sigi ka kunnafoniya jalen kɔnɔ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw kan ka daminɛ tɛnɛ fo ka se sibiri ma. Bi ye tarata ye avril tile 13 san 2026 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati togoya la. Aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni di daminɛ la bi kunun tɛnɛ avril tile 13 san 2026 i b'a fɔ ladala ko kalo an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn bɛ jɛ ka drapeau yɛlɛ Kuluba masaso la yaasa ka fasoden ɲuman ni faso kanu sabati jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen dusukun na. Kɛwale tigilama 15 bonyanko bɔ baara la. Kunnafoniya dira an ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛman fɛ. État-major général des armées bɛ jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya. An ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa bɔ datigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kan. Karidon avril tile 12 san 2026 kilomɛtiri 45 worodugu tilibiyan fan fɛ Djidji Kulukoro mara la. O kɛra sababu ye ni ka dankari datigɛwale tigilamaw 15 bonyanko la fo ka taa se u bolominɛ ma. État-major général des armées b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi datigɛwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka finitigilakaw n'u ɲini ka garan da u la. Ministre de l'économie et des finances ni ale ye waribondo ministre ale ye lettre sɛbɛn ka douane ɲɛmɔgɔ sɛbɛkɔrɔ fo u ka wulikajɔ la san 2025 kɔnɔna la ko a kɛra wasa ye sabula jamana jigi kun bɛ wari min kan u bolo u y'o sɔrɔ fo ka dɔ fara a kan. Laɲini tun ye sefa wari miliyari 876 kun ka fɛn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛra sababu ye ka sefa wari miliyari 915 na a kun ka fɛn sɔrɔ. An bɛ taga Keɲiba commissaire de police Jaturu Danbele n'a ka cɛdon ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da kojugukɛla maa 5 kan alamisa don avril tile 9 san 2026 o sen fɛ u ye marifa 2 moto 6 bolimafɛn sen 2 telefɔni caman fo ka taa se ɲɛnaminimafɛnw ma ale ni subahana mansi n'an k'o ma ko ordinateur. An bɛ taga Kirishamba ale bɛ dire lamini na Tombouctou mara la san 2025 Mahmoud Maman Traoré ale jasura kara gɛlɛn dinɛ tigilamaw fɛ jinimu ka sababuya kɛ fɛn min Mahmoud Maman Traoré ale tun y'a jira k'a fɔ a bɛna don tenni la. O de kɛra sababu ye kara gɛlɛn dinɛ tigilamaw y'a jaso san 2025 foro la. Karido avril tile 12 san 2026 kara gɛlɛn dinɛ tigilamaw ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ Mahmoud Maman Traoré u y'a faga. O waleya in kɛra sababu ye ka sigidalamaw dusu kasi ani k'u bila jɔrɔ la lakanako la. An bɛ taga Mopti yɔrɔ min bɛ yen nɔ ko Seware ATTbugu OCS ɲɛmaa Letina Bala Jara ni ale ɲɛsinen don ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma. Sibiri don avril tile 11 san 2026 a ye tɛgɛ da funankɛni 2 ka dɔrɔn ko affaire la. Kelen si bɛ taa san 22 la ne u ko ma ko IH kelen dɔn o ye SKA ye ale si bɛ san 20 na. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu minɛlen cannabis sachet 661 minɛn'u la fo ka taa se ɲɛnaminimafɛn dɔw ma. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ni maa kofɔlen 2 ninnu ye u datugulen don. Tɛgɛdara maa 4 dɔw kan taji yuruguyurugu sen fɛ Bamakɔ ni Kɔlɔkan cɛ commissaire de police Abdoulaye Keita ni a ka cɛdenw fɛ marisi tile 26 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 20 waati. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu minɛni taji litiri 1,020 de mais a tun bɛ bidon kɔnɔna la. MD ale si bɛ san 43 la. DK ale si bɛ san 33 la. Kade ale si bɛ san 31 na. Kasangani Akaye ale si bɛ san 24 na. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ taji bɛ kɛ bidon kɔnɔ nka a tɛ kɛ fo yamaruya sɛbɛn dɔw ka sɔrɔ i bolo. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ Kucala Eden bolofara min bɛ yen nɔ kunun tɛnɛn don avril tile 13 san 2026 u ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ u ka juru kɔni cayara maaw la. O hukumu kɔnɔna la u bɛ wele bila ni maa kofɔlen ninnu ma u k'u ka juru sa. N'o tɛ ni énergie ye courant tigɛ ni maa kofɔlen ninnu na walasa i ka courant ka na i bɛ juru kɔrɔw bɛɛ lajɛlen de sara ani i bɛ se ka ɲangini sefa wari 400 sarali fo ka taa se 3000 ma. Tunisie Mali sanfɛ kalanden 2 bɔnɛna u ni na karidon avril tile 12 san 2026
Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Dakarila ka bɔ ni maa kofɔlen ninnu 2 dala ka taa sɔrɔ u su don ka sababuya kɛ gazi kasara ye u siso kɔnɔna la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinɛ banbagatɔw la. Moritani kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaaw ye kunnafoniya dɔ galontigiya sibiridon Afrikalo tile 11 san 2026 ka sababuya kɛ kunnafoniya dɔ kun carilen n'o bɔlɔlɔ sira kan Mali ni Moritani dancɛ la an ka finitigilakaw ka lakana baara dɔ senfɛ. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw ka lakana baara dɔ senfɛ k'u donna Moritani jamana kɔnɔna la. Moritani kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa bɔra k'o galontigiya k'a jira k'a fɔ o kuma in tɛ tiɲɛ. Ko fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye Mali jamana ta de don nka Moritani jamanadenw de ka ca nin dugu kofɔlen in na. Maa 7 bɔnɛna u ni na kunun tɛnɛ Afrikalo tile 13 san 2026 sirabakan kasara dɔ senfɛ Nɛgɛla ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ sotarama dɔ ale ni mobiliba dɔ de kɔni kɛra sababu ye ka nin accident provoquer. O kɛra sababu ye maa 7 bɔnɛna a ni na ani ka maa 7 jokin. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ jokinbagatɔ ninnu olu kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ka bolo kan. An bɛ taga kɔkan kibaru la Faransi. Société Lafarge n'a ɲɛmɔgɔ 8 ɲangina ka sababuya kɛ u bɛ ka kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw dɛmɛ ni nafolo ye Siri jamana kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ faama caman de bɛ ka jɛgɛfɔ kɛ ni kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye walasa k'u ka jago nafaw lakana. An bɛ taga Aligérie jamana kɔnɔna la Papillon ka taama dɔ senfɛ maa lakodɔnbali dɔ ye mugujugu siri a yɛrɛ la bilida tɛnɛndon Afrikalo tile 13 san 2026 Aligé masurumaya la. An bɛ taga Uganda kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ a labɛnnen don ka soldat 20,000 di Israël jamana ma walasa ka Iran kɛlɛ. An bɛ taga Niger kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ka bingani kɛra sababu ye jumadon Afrikalo tile 10 san 2026 ka Niger finitigilaka 3 bɔnɛ a ni na min senfɛ ni maa caman jogina ani ka mobili caman olu kɔni jeni. An taga fɛ divers la Guinée. Kɛnɛya tigilama dɔ ye kɔnɔ da a ka furakɛlikɛla la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ furakɛlikɛla in kɔni ye gynécologue. Wagati min na muso in kɔni mina a ma ka dɛmɛ don a ma a ka furakɛli la. A kɔni ye sunɔgɔ fura de k'a ka fura la k'a kɛ ni muso kofɔlen na. O kɛra sababu ye fɛn min ye ni muso kofɔlen ye ale kɔni ye garisigɛ sɔrɔ min senfɛ an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ muso kofɔlen kɔni ye plainte don kɛnɛya tigilama in kɔni tɔgɔ la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn donna nataw kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan.